Allah subhanahu wa ta'ala ti se ka bɔ e kɔkɔrɔ ka da ka I bala don dugawu kamala k'i labila Sebani Mamadu de Africaine sɔnni ye tubabulu sɔnni ye denmisɛnninw bɛ yile fɛ Américaine sɔnni ye denmisɛnninw ni sɔnni ye gilajɛlu bɛ yile fɛ a tori talen ma a tori talen ma tori talen ma tori talen ma kɛ duba I fɛ kɛlɛmansa bɔ na kolon tɛ kɛlɛmansa bɔ na kolon tɛ